Malikono maliko kan anga foli bi aw bela jali ka sangani aka wakati chugay aw bisimila bi aka jamungan kene kan mi bi maya la kasam temum bambolo bi obe yatimew kan nala sonama aw nini amna je ka masala chamanke ani anga mawolele okum konna na samina kuma di anga mawolele ma aka tokoni ajamu fonyena anga do jam ka konna na ene yansuma sogoma assalamu alaikum ambale alislame jama kilingina be ngambe mona che befu ametili soera fu kerengera ni ala ana barake bawbe nga fuli be ni to koy madam konati mama gaku atite bu 500 na yano okay o jarani fuli jarani mama gaku yara e joy ibe siga afanyana ibe munike bon mama gaku ga bara nyashine be bara munu ma alhamdulillah comme tem yara damne la ire don fo ala anga barabe yatimedu ladun unyumanika parce ni saba saraka ba falaka mogo sora ko mimi se ka demsenu ladu ise konnana I konti se ka beke me ika ipse ka minta ko ku konnana ibo ta ko kuyi alan kira barkala d'accord c'est mama ga kunia fam abina fo association ni do aw fara la nyonga wala saka siga demela si jatimeu ali ndese bakatoma yawo me ako association yere ko nana sanu aw bita mo ko jullam bon alhamdulillah ga nyini ngali jarai an kuma ke follow ya soro association kunta ambulu parce que nera kilini kuma wilin fona ka di man ke mo fe ka demsen nunu deme mais alhamdulillah ala ka manyuma do yin yo barala akuma mbo minke segemba ala akadai aye aka papier nyini ka papier jano ngasiga ki association boy papier nyini ka ja alhamdulillah ni papier soro anyi association reste ka to da ko sinia sigi bo sinia sigi bina fo jiye mo be bo to ko nana cheba la musoba kono ambe be jati association kono ito ko bala ama atan permettre anga beto ko wele me bebi yere yi association konnana parce que na fora sinya sigi amna fo ibe mi ke jian kono sini la hare bitore sorinye borla ni association to ta ka da ko sinya sigi okay bo fo ang ma ke damina mina anga mo ko me mo ko binani ani sabala bo si sambe mo ko bi shegi ani nanina okay voilà okay ni afam sisano awa deme adamne la adamne ni mo nani mo binani mais c'est ça aw tarafo bisheki ni do voilà mais awa deme nunu na ba ke deme ba de bawla wa ou bien aw yara de be fara nyonga ka kuti aba a deme nunu aba soro chukudi bon alhamdulillah deme nunu soro chuko kacha asoro chuko kacha imwe ame body example la sigi nyon du munun biya ame nga quartier de glanga dui do tay wakili do tay wafla do tay kemenani bo ambulu de fara nyonga bo nanyulu fara nyonga sisa nere ba lege mi be nere bulu ne bo faraka mi be ne ka secrétaire fana bulu o faraka no e maramu kamara kiatu kamarai o bo faraka bono farala ka sisa ne bo wardi ta ka dunu sugubala nay mini min soruye ne bo samena duma mais sisa ayere na jati mine afangati anda sisa parce que an ma ke ketugo amunu na jama toujours ame baranke jama be kana toujours ame ka baranke jama be kana bo jama yere anna kana se mo bi shege annani masisa anyere kenyana na wakati mina surunya dabanyi sunogotanyi ambe body ambe clear ba mo ka so nyonche meni ya famia sisa na fo wakati di ba kwa de menna do wakati ba la bo wakati sabare kumbambulo bara enkelila masisa wakati sabai fana kofe ku chamo na bla ku inkono suna nga wakati yere follow o ku selfitini di ame deme nyini ni signe domba lela tru kadri ame deme klanga bien o don judoma do yere di manet kadi dem senuma bon anana kana seliba fana faraga bon école tabina na kana surunya fana parents be commencer kana sagi tambulu kay tambulu anana école ta fana faraga
an bɛ école ta fana minɛn bɔ ka bɛn ni école ta ye ka di denmisɛnninw ma ka seliba minɛn bɔ ka seli fitinin fana minɛn bɔ an b'a d'u ma. OK, n y'a faamuya. Mais aw ka ni association in daminɛ ni sisan cɛ a bɛ taga wagati joli ɲɔgɔn na? Bon association in bɛ daminɛ wagati min na a bɛ n'a fɔ a daminɛ na 2017 an y'a daminɛ o de la. Bon ne yɛrɛ kelen de tun b'a kɛ. Ne yɛrɛ kelen de tun b'a kɛ. Ala y'a kɛ musokɔrɔba dɔ bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ n tun bɛ taa minɛn ninnu ɲini ni n ye minɛn ninnu ɲini n bɛ na n'o ye madame Kamara Bu Kamara ye n bɛ na ka n'a wele komi ale ye mɔgɔkɔrɔba ye n b'a lasigi n bɛ minɛn ninnu d'a ma a b'u di denmisɛnnin ninnu ma. Bon komi a nana ka na kɛ association ye min na sisan jama nana. Bon jama nana min na an nana ka n'a sigi. Bon a sigilen ni san de cɛ a ma mɛn kosɛbɛ a association lama o de ma mɛn sisan. Mais o bɛ wagati joli bɔ? Non hali ti 1 mois bɔ. Mais kɔrɔlen i tun b'a kɛ ka kɔrɔ o daminɛ ni sisan cɛ? Bon n tun b'a kɛ o ye n yɛrɛ ka wagati min na i kelen tun b'a kɛ n'i ka propre fɛn ye. Voilà. Mais k'a kɛ association yɛrɛ o kelen tɛ 1 mois yɛrɛ bɔ sisan. OK. Parce que n ye école ta dɔnba dɔ di école ta la. Transiti dɔ ye n dɛmɛ n'o ye Mohamed Kamara Magaɲame Kamara ale ye n dɛmɛ ka dɔn diyan nɔ. Bon n y'o di école ta la. Bon kɔfɛ de n ye récépissé ɲini n y'a sɔrɔ mais a dira ma ka bɛn sunkalo kɔnɔna ma. Mais sani o kana aw tun bɛ baaraw kɛ o? An tun bɛ baaraw kɛ. Donc mɔgɔ bɛ se ka e bɛ se ka wagati jumɛn fɔ ne ɲɛna o kan? Bon baara ninnu kun ka ca. Ayi i n'a fɔ a daminɛ ni sisan cɛ sani aw ka papier sɔrɔli a bɛ taga wagati joli la i n'a fɔ depuis wagati jumɛn i b'a la? Bon ne 2017 de ne y'a daminɛ. 2017 fo sisan? 2017 de ne y'a daminɛ ka se sisan ma n bɛ k'a kɛ. OK. Mais ne yɛrɛ ka papier yɛrɛ sɔrɔ kɛra nin sunkalo in ye sisan. OK. Sinon n bɛ yala di. An ka carré kɔnɔna na ani ni ye waritigi min ko mɛn n bɛ s'o tigi ma. Baara in ma nɔgɔn. Baara in ma nɔgɔn quoi. Ma nɔgɔn a ka ca mɔgɔ kelen ma mɛnɛ. Voilà gɛlɛya yɛrɛ fana ba de b'a kɔnɔ. An bɛna s'o ma mais sani an ka s'o ma ne tun bɛ fɛ k'a dɔn e b'i ka denmisɛnnin ninnu i b'u suganti cogo di? Bon n b'u suganti n b'u lakodɔn k'u dɔn cogoya minnu na parce que ɲuman tɛ dogo. Ɲuman tɛ dogo n t'a dɔn n'i bɛ n ka bamanankan faamu. N bɛ ka faamu. Ni ne ye kelen kɛ nin ye bi sini o bɛ taa fɔ dɔ wɛrɛ ɲɛna sinikɛnɛ o bɛ taa fɔ dɔ wɛrɛ ɲɛna. O b'a lase ɲɔgɔn ma. O y'a lase ɲɔgɔn ma de fo kana ka na se nin nombre in ma bi. Bon ne tun bɛ mɔgɔ 43 la wagati min yɛrɛ n kelen tun b'a kɛ ani n cɛ parce que ordonnance baden mɛn na mɔgɔ bɛ na ni ordonnance ye ni min na ni ordonnance ye n'o nana ka na ta fɔ ɲɛna ne b'a fɔ n ko wari kɔni tɛ ne bolo. Ne ka sotigi b'a kunkolo bɔ ko ala mun de don n b'a ɲɛfɔ bon a kɔni t'a bɛɛ sɔrɔ k'a di mais a bɛ dɔɔni ja fɔ nin di nin tigi ma a ka taa yaya bon n kun b'a kɛ ni o sira ninnu ye ka taga yɔrɔ a ma nɔgɔn quoi. A ma nɔgɔn mais e yɛrɛ ye hakilina in ta wagati jumɛn ou bien mun y'i poussé k'i bila ni kɛli la ni acte ninnu kɛli la? Bon alhamdulillah min ye n bila a kɛli la famille dɔ tun bɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ yan a don ne sigilen bɛ da la dɔrɔn muso in n'a den tɛmɛna quoi o ye taxi ta o taara dugu kɔnɔ a ma tɛmɛ heure 2 kan dɔrɔn ne bɔra k'an jɔ kɛnɛma dɔ ko ne ma ko ko mama k'i b'a dɔn ko karisa fatura sisan ne ko ko ka fatu cogo di n k'a n'a den tɛmɛna na sisan k'u donna taxi kɔnɔ a ko bon k'i y'a ye o taxi min kɔnɔ k'a taara u ka grand famille la a ye crise ta yen nɔ a ma bɔ a la yaya bon ala y'a kɛ muso fatura mais se tun bɛ muso cɛ ye muso cɛ fana an bɛ san 1 san 2 sɔrɔ muso cɛ fana nana fatu bon a fatura ka cɛmani 2 ani musomani 1 de to mais ala y'a kɛ alhamdulillah denmisɛnnin ninnu tun b'u fa dɔgɔnin de bolo ne kɔni y'a ye fa dɔgɔnin tɛ juguman k'u la mais sɔrɔba t'a ye fa dɔgɔnin na denmisɛnnin tun bɛ condition min kɔnɔ condition in commencera ka tiɲɛ n'u bɛ tɛmɛ ne b'a dɔn
comportement cogo la ka fɔ ko yɔrɔ ma nɔgɔ fɛ yen quoi bon ala kɛ a wagati y'a sɔrɔ ne kun bɛ samara de feere ne se kun bɛ samara de la n'u bɛ tɛmɛ n b'a fɔ karisa i ka nin samara fɛ ka tigɛ na n'a nana ne bɛ samara fali bon ala y'a kɛ n nana ka na o daminɛ ni o denmisɛnnin mɔgɔ 3 ye fo ne yɛrɛ ka sotigi nana ka na denmisɛnninw lakodɔn ne yɛrɛ bolo a ma nɔgɔ ne ka sotigi y'u lakodɔn min na commencé a bɛ mɔgɔ misi minɛ nka an ka da la kan a essaye ka se ɲɛji la dɔɔni halisa an b'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ aw ka jamukan mandi de kɛnɛ kan n'o ye bi maya ye bi maya min n'a bɛ kuma an ka ɲɛnamaya ale ni an ka adamadenya tagacogo kan bi muso min b'an bolo sa ale bɛ ka yatimɛdenw ka don u jigi kɔrɔ a seko ye min ye k'o k'u ye ni ala yɛrɛ ta kɔfɛ a bɛ se ka fɛn fɛn k'u ye furako b'o la o fɛɛrɛ bɛɛ b'o la o a b'o k'u ye mais sani an ka jamukan in continue a ye dɔn minnu kɛ ekɔli ta la an bɛ jɛ an b'o jaw la ye ɲɔgɔn fɛ an bɛ tila ka segin ka na an ka jamukan kɔnɔna na alhamdulillah rabbil alamin i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na toujours an bɛ yatimɛdenw ka dɛmɛ kɛnɛ kan kɛnɛ mun sigira fi sabilillahi ala kama wele bilala min ma ni ale y'an dɛmɛ ne ninnu ye o de ye Makaɲamɛ Transiti Kamara ye a PDG Elhaji Mohamed Kamara ale de ye ninnu dɛmɛ ninnu di minnu ka kan n'a ye ko k'a di olu ma n'o de ye yatimɛdenw ye ani fantanw ni misikinɛw ani minnu ka kan n'a ye i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana cogo min alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada nafolotigiya kun ye nin de ye ni ala deli ni ala y'i sɔn k'i kɔfilɛ ala ka hinɛ na o mɔgɔ man ca bi vraiment Transiti Makaɲamɛ Kamara Elhaji Mohamed Kamara n'o y'a PDG an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ sewalen don bi ka da wagati a n'a cogo kan i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na kayew bi yan sakiw bi yan finiw bi yan bigu bi yan duwaziw bi yan ko k'a di misikinɛw ma ko k'a di fantanw ma amina rabi ala k'o dugawu minɛ voilà yatimɛdenw ka dɛmɛ kɛnɛ don halisa i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ekɔliden minɛn complet a bɛɛ lajɛlen bi yan ekɔliden minɛn complet a bɛɛ lajɛlen bi yan nin ye maa filaw ta ye sisan a bɛna di olu ma k'a daminɛ première année la fo 9e a bɛɛ mɔgɔ dɔ bi yan bi wa a bɛ di a bɛɛ ma a bɛɛ n'a sɔrɔli ka kan parce que a dira ko k'a di olu de ma n'o de ye misikinaw ye n'o de ye yatimɛw ye n'o de ye fantanw ye minnu bɛ ni musaka t'u bolo ekɔli ta in na olu de filɛ nin ye vraiment a nisɔndiyalen don an sewalen don n'i ko mɔgɔ ma ko n mago bɛ nin na n'i ye waritigi wele k'i mago b'a ka dɛmɛ na n'a ye i ka welekan jaabi i bɛ ala fo ka ala barikada Transiti Makaɲamɛ Kamara a PDG Elhaji Mohamed Kamara vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an b'a fo k'a waleɲuman dɔn bi a filɛ ka bonya min kɛ nin vraiment nin bɛ mɔgɔ nisɔndiya nin bɛ mɔgɔ jigi sigi jamana in kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen bi denmisɛnnin na k'a daminɛ première année la fo 9e olu fɛn fɛn bɛ bi k'olu bɛ a sɛbɛnɛ ni bigi ye n'u b'a sɛbɛn n'a kereɲɛ u b'a sɛbɛn a droit min kan u b'a sɛbɛn kaye min kan a dɔ bɛ dɔ la sini denmisɛnnin minnu bɛna kɛ min ye maa si t'a dɔn ala kɔ président bɛ se ka b'u la ministre bɛ se ka bu u la don dɔ la a bɛna f'u ye ko don min na a se kun tɛ ye ko dɔ ɲɛn'i ma ala kama o bɛ kɛ sababu ye o don hali n'o ne ka gɛlɛ k'a ni magaya ɲuman ka kan ɲuman bɛ bɛn ɲuman kɛli ka di kosɛbɛ mais ko ni ɲuman y'i don alijina na n'i kɔfilɛ tuma dɔ la i bɛ ɲuman dɔnna sɔrɔ i kɔfɛ Transiti Makaɲamɛ Kamara PDG Elhaji Mohamed Kamara vraiment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an filɛ nin ye kɛnɛ min ka bi n'o ye yatimɛdenw ni fantandenw ni dɛsɛbagatɔw ka dɛmɛ ye ale de ye an boloma gɛn k'an kuloma gɛn ne ni dɛmɛ ninnu ye bi k'an ka di misikinɛw ma k'an ka di yatimɛw ma k'an ka di falaw ma an ka musokɔrɔba yɛrɛ bi yan n'o ye Ajabu Kamara ye i b'a fɔ a ɲɛ b'a la cogo min ale de sigilen filɛ a bɛ ka a di denmisɛnninw ma nin ye Madamu Konate Mama Gaku ale yɛrɛ de ye ko in daminɛ ani musokɔrɔba i b'a fɔ a ɲɛ b'a la cogo min an bamuso sigilen Fiyatu Kamara Madamu Kamara vraiment ale yɛrɛ fana bi yan a yɛrɛ fana bolo b'a la ninnu bɛɛ de ye dɛmɛ Madamu Kamara Tanti Monti ale fana bi yan a b'a fɔ a ɲɛ b'a la cogo min na ninnu bɛɛ bolo bi dɛmɛ in na donc a yirala k'a fɔ ko lankolon tɛ
fulankolon tɛ vraiment bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ sewalen don bi ka d'a kan i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na alhamdulillah. aw bɔra ka jamu ye sisan nɔ ni kɛra u ka ɔkɔlita tɛmɛnen a ye denmasa falatɔ minnu wele minnu fa tanyana u ba tanyana ani semɔgɔ se tɛ minnu somɔgɔw ye a ye olu wele minnu b'a a ka association in kɔnɔna na n'a kɛlen don k'u lakodɔn a y'u ladiya ni école minɛnw ye kaye b'o la biki b'o la saki b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ aw bɔra k'a ye jala cogo min na aw bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna na ka na kuma halisa an ka mawululen n'o ye madame Konate mama ayiwa ne ba halisa an bɛ continuer ni jamukan ye a ma nɔgɔn mais ne yɛrɛ bɛ se ka ne bɛ fɛ k'e ɲininka aw ka baara in daminɛ ni san cɛ aw ye degun jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔna na. alhamdulillah an ye degun caman sɔrɔ degun caman ye mun ye hali bi ne sigilen filɛ yɔrɔ min degun bɛ yen parce que seli filɛ nin denmansaw nana n'u denw ka fini mesiriw ye u nana n'u denw ka samara pɔntiriw ye samara t'an bolo ka d'u ma fini t'an bolo ka d'u ma pe sunkalo ma jɔ sunkalo tɔ ye 1 mois ye ne commencera ka lettre kɛ ka lettre di société caman ba ma mais mɔgɔ hali kelen t'a la ni moment in na min ye an jaabi fɔlɔ tiɲɛna ma nɔgɔ bon seli tɔ 10 jours ɲɔgɔn na an b'a fɔ a tɛ tile 10 yɛrɛ bɔ bilen k'a to bɔ même ali sura dɔ nana n'a denw ka fini n'a ka samara numéro ye a nana di ne ma bon mɔgɔ ma an dɛmɛ fɔlɔ fɛn t'an bolo k'u dɛmɛ o bi fana an bɛ bɔ an bɛ taa lettre ninnu di bɛɛ n'i ka faamuya cogoya don a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ u bɛ fɛn min d'i ma i t'a se a seyɔrɔ la o ye kelen ye mais o y'o tigi ka faamu cogoya ye a bɛ dɔw fana kɔnɔ ninnu bɛ fɛn ninnu minɛ n'an ko u k'a kɛ cogoya min u t'a kɛ ten o ye 2 ye a sabanan dɔw b'an kɛ namaratɔ ye tiɲɛna gɛlɛyaw ka ca an bɛ taa dɔw yɛrɛ ka da la an b'u ka da kungo aw bɛ an bɛ gardien sɔrɔ an bɛ hali gardien ka lettre minɛ k'a d'u ka patron ma o ye problème ye a dɔw de la i b'a sɔrɔ dɔw ka patron bɛ bɔ ka bɛn n'a ye kɛnɛ ma u bɛ lettre minɛ mais dɔw b'a minɛ dɔrɔn u b'a da n'u y'a da a tɛ kɛ i n'a fɔ u ti bali ka fɛn di an ma o ti ne ka bisikiw la ko ka ca buna hadamaden bɛɛ ma a bɛ se ka kɛ a ŋaniya b'a la a bɛ fɛ k'an dɛmɛ mais a ye lettre in bila ka ci yɔrɔ nana a bɛ ɲinɛ anw kɔ y'a ye bon an bɛ yala o cogoya de la gɛlɛya min y'an sɔrɔ o kɔnɔna na hali dan t'a la hali sisan ne sigilen filɛ yɔrɔ min gɛlɛya de bɛ yen parce que an kan ka taa sugu la depuis semaine tɛmɛnen an ma se ka taa sugu la an kan ka taa nin semaine na mais jɔn min na an wele jɔn min na anw wele nin fɛn fɛn dun a miskara zarati n'i y'a di an b'a lase a seyɔrɔ la i ka prévu fana ye min ye an b'i video kɛ an bɛ video in ci ma i yɛrɛ k'a dɔn i ye nafolo min bɔ nafolo in donna da min fɛ a da de filɛ nin a tɛ tɛmɛ o kan i b'a di ne ma ne ta tɛ dɛ ne ta tɛ dɛ ne kɔni ye ciden di ne bɛ ci lase a seyɔrɔ de la n'i ye fɛn o fɛn di min ye fini d'an ma min ye balo di min ye wari di même hali ne sigilen filɛ semaine tɛmɛnen dɔ nana n'a ka denmisɛnninw ka finikɔrɔ sagiba ɲɛ kelen ye mais n bɛna di n ka baarakɛla ma a b'a ko n b'o k'a k'a ko ka parfum k'a la k'a kɛ mana kɔnɔ pour que a ka se ka kɛ dɔ ka selimafini ye yɔrɔ baara in tɛ baara nɔgɔn tɛ quoi danaya tiɲɛna mɔgɔw kun fɔlɔ ye danaya tiɲɛ ni mɔgɔw cɛ bɔn b'a fɔ aw minnu bɛ wili u kɔfɛ k'aw bɛ baara in kɛ u ti da mɔgɔ la bilen quoi tiɲɛna a ka gɛlɛ aw bɛ sɛgɛn voilà mais an kɔni min ka d'an ye dɔrɔn toujours mɔgɔ n'i b'anw dɛmɛ dɔrɔmɛ kelen i ka da ala la i ka da an na an ti baara kɛ ni prévu t'a la n'i y'an ye ka fɛn o fɛn kɛ i mana dɔrɔmɛ kelen fɛn fɛn di
an b'a baara kɛ k'a yiri la I k'a dɔn I ye nafolo bɔ nafolo in donna yɔrɔ min I k'a ye. Ok, a tɛ tɛmɛ o kan. Voilà. Ok, o yɔrɔ la sa an bɛ wuli da kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ k'i fanga fara an kan. Maa kelen tɛ se ko bolodenkɔni kelen o tɛ bɛrɛ ta. Mais n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ bɛrɛ ta ko kɔnɔwulu jɛlen o de bɛ bi fɔ. An k'an fanga fara o fanga kan. Sini ɲɛsigi I n'a fɔ wa association yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na. I b'a fili bi ka taa kunbɛn sini. Halisa Ala ka hakilina ɲuman d'an ma. O bɔlen kɔ n bɛna ɲininkali min k'i la. Gɛlɛyaw bɛ yen nɔ mais a kɛra cogo cogo waati dɔw la I b'a fɔ alhamdulilayi. E bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna aw ka nɔgɔyaw kan? Bon an ka nɔgɔyaw la I n'a fɔ an yɛrɛ dɔnbaa minnu bɛ yan nɔ minnu b'a dɛmɛ ni 1000 ni 400 ye. E b'i ka 400 di aw ma e b'i ka 1000 di a bɛ k'e kɔnɔ k'e ma foyi d'aw ma. Mais e bɛ 1000 min di dɔrɔn a bɛ dɔ ka selimafini 1 sɔrɔ. I ma baraji sɔrɔ a? Ne dusukun bɛ lafiya o la. I ye 400 ne di. A bɛ dɔ ka kɛrɛpu 1 sɔrɔ ka d'o tigi ma. O denmisɛnnin b'o minɛ dɔrɔn a bɛ boli ka taa so a bɛ content. A hakili t'a ye k'a fɔ ne fa sara. A hakili t'a ye ko ne ba fana sara. Fɛn min b'a bolo a bɛ content ni o de ye ka taa so. Bon an b'o nɔgɔya minnu sɔrɔ mɔgɔ bɛ fɛn ni minnu dira an ma k'a ta 1000 n'a 2000 n'a 400 na a ka d'an ye quoi parce que a bɛ denmisɛnnin ninnu ɲɛji cɛ. Ne yɛrɛ sigilen filɛ na bi ne tɔɔrɔlen don. Parce que ni n ko n tɔɔrɔlen don mais don bɛ ka se. A se t'i ye a jigiya t'i bolo. Mɔgɔ dun bɛ taa ni ka segin na nɔfɛ. Sisan n b'a di jɔn ma? Ala bɛ yen. N'Ala sɔnna Ala bɛ yen nɔ maa t'i jigi tigɛ Ala la. Ala bɛ yen. A tɔ bɛ tile damadamanin bɔ halisa. An k'a di Ala ma. N'Ala sɔnna a ma. An bɛ ɲini ka se an ka jɛmukan yɛrɛ kuncɛma yɔrɔ ma sani an ka se o ma sa. Ni maa bɛ fɛ k'i dɛmɛ ka dɛmɛ lase I ma a tigi bɛ se k'i lasɔrɔ numéro jumɛn na? Bon ni mɔgɔ min fɛ ka dɛmɛ lase ne ma o ka nɔgɔ kojugu. An filɛ ni plateau min kɛ o plateau yɛrɛ ye ne yɛrɛ cɛ ka plateau ye. I y'a mɛn? N'i y'a ta olu ka bolo fɛ I bɛ ne sɔrɔ. N ye n ka orange numéro min fana d'i ma I bɛ se ka orange numéro in fana di mɔgɔw ma. N'i ye orange numéro in di an bɛ dɛmɛ in bɛɛ sɔrɔ o la mais n bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn u k'a kɛ Ala ni Ala kira kama diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ka ta ye video in ye I kana kɛ anw kama a kɛ Ala de kama I ka kɛ kira kama ko fini tɛ nin denmisɛnninw bolo seli la. Ne bɛ se ka selimafini 3 san den ye e bɛ se ka 2 san I den ye mais dɔw b'an bolo 1 t'olu bolo dɛ. Fini cɛya tɛ fini cɛjuguya tɛ. Denmisɛnninw mago bɛ fini na dɔrɔn ka fini du kana ka bɔ u tɔɲɔgɔnw cɛ la ka tagama. An bɛ Ala deli ka kira deli mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔ kan ani yan u k'an dɛmɛ Ala ni Ala kira kama ka selimafini di nin denmisɛnnin ninnu ma. A kɛra fini ye o a kɛra balo ye o a mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn an b'a minɛ k'a di nin denmisɛnnin ma parce que u mago b'a la. O de hukumu kɔnɔna na sani an ka taa ɲɛfɛ n bɛ numéro fɔ. Numéro yɛrɛ ye 71 60 94 67. N bɛ segin a kan 71 60 94 67 n'o ye bamanankan na 71 64 94 67. N'Ala sɔnna ma n'a ye weleli kɛ ni numéro in na ani madame Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Inshallah. Ok. Madame Konate hukumu kɔnɔna na weleweledakan jumɛn b'i bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma? Bon weleweledakan min bɛ ne bolo dɔrɔn n b'a fɔ I mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ yatimɛden dɔ ka surun I la fantan dɔ ka surun I la dɔ dɛmɛ Ala kama dɔ ka degun ta ka bɔ a ka Ala kama. N bɛna fɛn dɔ de f'i ɲɛna komi heure sera ka ban. Mɔgɔ o mɔgɔ I bɛ dɔrɔmɛ 1 dun ni fɛn 2 sira kan I tɛ sa abada f'Ala ka hɛrɛ yir'i la diɲɛ na. Ni mɔgɔ min bɛ nin dɔ I b'i si kɛ a baara la wallahi n kalen bɛ Ala la hali ni degun b'i kan yatimɛden ɲini k'i tɛgɛ d'a kun la I k'i hami fɔ a la wallahi Ala b'a degun wuli. A kɛra anw ta I y'anw ta dɛmɛ o
i mana lakodɔn yɔrɔ yɔrɔ i bɛ se ka dɛmɛ min k'a tigi a kɛ Ala kama i k'a dɛmɛ k'a tigi ye comme association yɛrɛ tɔgɔ ye siniɲɛsigi i k'i ka sini kunbɛn n'a ye o de kun ka di n ye. Ok, folikan laban b'i wele k'a lase. Folikan laban min bɛ n bolo n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'i ka temps ta ka émission in kɔnɔ n b'o fo minnu y'a filɛ fana n b'olu fo n bɛ e yɛrɛ fo Ala ni kira barika la parce que n'i y'a ye ne sera plateau kan Ala ni e fana ka ŋaniya ɲumanya sira b'a la n b'i yɛrɛ fo i ka baara ɲuman bolo la ka foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kɔ kan Mali la bɛɛ mais a y'an dɛmɛ Ala kama an ka denmisɛnninw ka selimafini sɔrɔ n'Ala sɔnna ma n dalen b'a la k'a fɔ folikan i ka weleweleda kan a mɛnna bɛɛ lajɛlen fɛ komi ne kɔnɔna na sisan an bɛna jɛmukan in datugu nka sani an ka jɛmukan in datugu n bɛ weleweleda kan lase ka se bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i jija ka nin k'a kunnadonni ye parce que mɔgɔ n'i ye min kɛ bi i b'o de sɔrɔ i ɲɛ sini an ka hinɛ ninnu yatimɛden ninnu na an b'a fɔ ko mɔgɔ kana fɛn kala i ta ye dɛ i b'a kala i ta ye nka dɔ bɛ dɔ la ni i bɛ jɔ ni min na ou bien e ta ka kɔrɔlenni mun bɛ yen nɔ n'o dɔgɔyara o sen ma ou bien e ta ka ɲɛsanumani mun bɛ yen nɔ e tɛ fɛ k'o don laseli don n'e y'o ta k'o di i y'a lase ninnu ma o i ye yatimɛden dɔ sɔrɔ i bolokɔrɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na i y'a lase o ma ye i ka baraji b'a nɔ la wa a bɛ kɛ baraji belebele y'i ɲɛ sini ko okumu kɔnɔna la ka weleweleda lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ka o fanga fara Madame Konate fanga kan walasa a bɛ se ka association in a bɛ se ka taa ɲɛfɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan aw ka dɛmɛ ka sababuya la maa kelen ka ko tɛ ko ye dɛ mais n'aw farala ɲɔgɔn kan n'Ala sɔnna ma a bɛ taa yɔrɔ jan o hukumu de kɔnɔna na sisan an bɛ bi jɛmukan datugu k'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn wagati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.